Malactif la jama bela jire ni nyakuma o bismillah anga donki baru keneka ambe alabado ala o tapkalo kile mu wanyu lombla samba flani mu wan kile la sele mu numba mbolo kadi aw mabi ayela ka fo ko États-Unis jorolo no kosobe Mali ni yurisi ko ni ka bara nyonya da nyofe Nations Unies la American ka ambassadrice mbino na le to ko Linda Thomas ale ko ni ayela ka fo ko olu ko ni kamana galeno lu jorolo no kosobe Mali ko ni yurisi ko ni ka bara nyonya la barsa Sega-segalu ya yirale la ka fo ko talata do ya temenena ayela la ka fo ko Mali autorité ko ni groupe Wagner mo ko ni be ka nyogon kuma nyogonya baro ko ni tagabolo kan ale ko ni kulo shule o kuma kan o mabe ale ma chugusila Linda Thomas ko ni Mohamed Bazoum yere no oye Nigérian ka président ale ni o ko ni fana nyogon kuma nyogonya ku to baro la ya yiro fana la ka fo ko ale ko ni kamana galeno ko sobe Mali ko ni groupe Wagner kon ka bara nyogonya da nyogofe ko olu yere ko ni kuma suku bela jelene fo malien o ka autorité ko barso ya ilu la ka fo uni risi kon ka bara nyogonya ko ni adaje barka ga ko sobe ni risi na risi tina seka Mali de mena fo akade malien o yere chugumina hakil na digila o be ba kala maka fo ko oni mo ko ntume Bamako o ye kle flani sigike yano o kon na la muso yere ko me ma na le ontela ina fo ntu ya fo nyana chugumina sawonsa u kon me na Mali kon na la ube nyogo kuma nyogonya ka bilan ke mi yere ko ni kera san yere kuturu ko na la ka olu kuma ko ni fo ka emploi du temps ko ni tuna nu kumbora Mali ko na la o tumeta Niger malala o ko na le la muso ko ni president Bazoum ye baroke no ye Nigerian ka president aya ru fa la ka fo ko Mali ko ni rusi ka bara nyogonya ko ni te ka be olu ma chugo shila ko barsa Mali on ka here tala nyono marala yere ka fo ye ma o sega no ko sobe barsa jatiga wale tabo aleni marfatuko ko ni bala ka olu ko ni se udana nyono ka ko ni tumena demokrasi la ko ni tumena ka chila se anga autorité mama ku ko na lu bobolo la bala sa olu ko ni segena bingani fagali ani akosu go bela jelen ko ni tata ko olu ko ni segere o ko na la Mali autorité mo ko ni olu fana takara ni tene duena ayira ka foku ko takali ko ni make fuye ay o sele nyono ani sisa ni nyogon che bara ko ni bala ka kekanye jatina lu ko ni senfe matane na ni ko ni nyogon minenelu ufe ayira ka fo ko ndola marala no ye nyono dugudeni do ye chef d'état-major mu farale no ye fama u kan ku deme u ka bara ko ni tagabolo nyuma ko ni la o ya ida ka fo ko chen fo shite o ko nunna ko galone ko ni bala ka da alme malien na ko wa ku be bara sugu be blasinga mi ma to be sanga chen ko ni don chugo mina ku yele jeya kibara wala mbambolo ka da kulo kan ayira ka fo Issa Kaujim ale ko ni te mo godo wole mbli Mali ko ni kon na la bala sa tume M5 RFP la o kon na la Issa Kaujim ko ni alaba amato M5 RFP la ble abora ka ke denke fe maye ayara ko ni fana ya ka parti politique ko ni daele no to ko acerté olu bela de len ko fa yara ka foko Issa Kaujim ko ni nom la anga transition mo fe amne lono ni wakati ni na ko barsa aka dante me waloka Issa Kaujim ko ni be kuma foka adama teme ko so be bololo sira ka ko mine le famba ko ni kun ko ni oyi kibala laban bambolo ka damode ka fo ya fulila marala ni ya fulila serki do ko ni be no ko sankarani duguden do ko ni be no ko bambadala ko ni mo ko ni go ko lu seyeno ko so be olu ko ni be wole bla anga autorité mawma ayela ka fo bambadala ko ni marala ye connexion ko ni manyo ko tugo sila uya ila ka fo ko ango ni be wakati mine ko sisano connexion ko ni kele ko ni banga ke problème ye malien din shima Mamadala ko ni be dugu ko fe doni barsa ni frontière guinéenne ko ni manja nyokona Mamadala mo ko ni sega no ko so be barsa o ya ila ka fo ko mi ye ni banana ko ukita kata to sola ko ni kuma tala ble ko barsa ko yoro ka jan nyokona ko muso ko ni bala ka sa chugo mina kono maya ko ni sega bulu ku bala ka sati ko ni banabato era biboli ki ka banabato era soro ka takane do to sola ko ye bare barsa bol ma fe ko ni fana ka gele yeno ko so be u ko nyaayira ka fo ku dusman ka sinino ko so be ko na fala ka fo ko connexion ko ye bara e ulubulu kabna bol ma fe ko ni fana faroka ma o yere tina siga voyager to gola pamadala ma o yaayira ka fo ko ni yere be fa ka voyager pamadala ki be imme ka ika tike ko ni nyini barsa ibe une semaine nyoko ko ni Kenya ni e ko ni ka taka to ko yere soro wa pamadala ko ni mara ko na voyager ko ni be ka sien kele ni semaine ko nala no o temena ibe semaine wera ko barsa bol ma fe ko ni teno wala ma o yala ka fo ko ni yere ko ni be fa ka appel yere ko fi ga yele yiri sanfe wa kilomètre duru ko ni yere ka bla duguma la ni ko ni sanfe la ko ni yogote pour que ko ni ga se ki ga wole diga ki ilma no yere soro
Nunu bɛɛ lajɛlen b'a to bandi ninnu kɔni fana tonen n'o ye kosɛbɛ u b'a la ka bengani sugu bɛɛ ta ka ni maa ninnu kɔni sɛgɛrɛ bamalala maaw y'aw yira k'a fɔ k'olu kɔni mago bɛ dɛmɛ la olu mago bɛ dɛmɛ la ko se t'olu ye olu sɛgɛnnen don olu kɔni mago bɛ dɛmɛ la laseli minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin ye an b'a fɔ aw kan bɛn